Ambe na baga bela jelenfo. Parce que comme ingénieur, c'est la première fois qu'il y a quelqu'un. Non. On a tota. Non. Comme on a quelque chose. Non. Abedam na kelendela. Oui, tiens. Ambe minoro. Non. Alaka kenyatai. Amen. Alaka kenyatai. Amen. Alaka ke dimsanu bulu kunawule. Amen. Ka ake awa duti yɛrɛ bulu kunawule. Amen. Komi duti a farimanda la cɛkɔrɔba don. Non, non. Ɔ ne ye sori siribe ye. Non. Ne y'a ka premier conseiller sisan. Non, non. Ne b'a a nɔrɔ bila. Oui, tiens. O da la sago sago. N t'a nɔrɔ bila ni dɔ wɛrɛ ye. Foli ani waleɲumandɔn. Oui, tiens. U ye min kɛ nin ye a tɛ bɔ an kɔnɔ. Oui, tiens. U hakili b'an na cogo min an fana hakili bɛ denmisɛnninw na ten. Parce que kɔnɔ lajɛlen de bɛ bi fɔ. Oui, tiens. O da la sago sago. Sago tigɛ Ala ye. Awɔ k'u bisimila. U k'u ka baaraw kɛ. D'accord. Awɔ Ala k'a dɛmɛ. Amina rabi. Ala k'an kisi rɔ fɛn ma. Amina amina. Kira kanu kosɔn. An bɛ min ɲini a rɔ hɛrɛ la. Ala k'o d'an ma. Oui, tiens. An b'an ta ka bɔ nɛmɛ yan. Ala k'an kisi o ma. Amin amin. Bidon hɔrɔma kosɔn. Kira kanu kosɔn. Sali yara. An ye wele bila fɛn fɛn sera kɛnɛ in kan an b'a bɛɛ lajɛlen fo ka a wale ɲuman dɔn k'an ka dugutigiw fo kosɛbɛ dan tɛ foli min na u bɛ cɛsiri ni wulikajɔ min na dugu in ye ni mɔgɔ min bɛ occasion sɔrɔ ka taa Kati mairie la dugutigiw bɛ lahalaya min na n'i b'a dɔn i bɛ cɛsiri u nɔfɛ semaine mana daminɛ ka daminɛ ntɛnɛn ka taa fɔ juma an ka ni cɛkɔrɔbaw de bɛ taa ni ka segin na u si bɛ hakɛya min na o de kama on a décidé ka tugu nɔfɛ u sennɔ an sennɔ dugu in kungo la an b'u fo la o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ ci bila an sifinnaka tɔw ma minnu bɛ k'a daminɛ Sanafara fo péage kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'a daminɛ Pont fo péage parce que Farada ye secteur 4 ye an bɛ ci bila sifinnaka bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ lajɛlen ka kɛ kelen ye degun min bɛ an fɛ yen Farada in kɔnɔ yan a Kati quartier 13 ye a degun an b'a fɔ k'a tɛ yɔrɔ wɛrɛ sa ma an ta in ka bon an bɛ ci bila sifinnaka bɛɛ ma bɛɛ ka kɛ kelen pour que sigida in an bɛ se k'a bɔ nin dingɛ kɔnɔ cogoya min na o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen kuma laban ka bɔ kuma la an bɛ ci bila an ka autorités ye Kati autorités ninnu n'i y'a ta k'a jateminɛ i b'a ye k'a fɔ Farada an bɛ se k'a fɔ Kati bɛ Farada de bolo frontière 4 ka se fo 5 ma o bɛɛ de bɛ don ni Farada ye Kati nima yɔrɔ o de ye Farada ye douane b'anw de fɛ yan baarakɛyɔrɔ caman bɛ yen ni Mali bɛ balo o la o caman b'anw de fɛ yan ka taa se port sec ma mais an y'a ye k'a fɔ anw ka yɔrɔ de abandonnélen don an b'o ɲini autorités fɛ u k'u kɔfilɛ Farada la o kuma lasew de b'an bolo ka se bɛɛ lajɛlen ma mɔgɔ o mɔgɔ i bɛ kɛnɛ in kan yan an bɛ lahalaya min na yan bɛɛ lajɛlen k'i cɛsiri pour que Farada bɛ se ka bɔ nin degun kɔnɔ ten sa an camarades minnu ye déplacement kɛ ka bɔ secteur wɛrɛw la ka na notamment n'o ye force vive ɲɛmɔgɔ ye Mohamed Seri a n'a ka cɛdenw sera kɛnɛ kan a ye cɛsiri min kɛ transition ko in na a dogolen tɛ mɔgɔ la an b'a fo a ye yɛrɛ ye ci kɛ ka bɔ kuma la k'an camarades bɛɛ lajɛlen fo cɛ ni muso minnu ye yan sɔrɔ minnu ma yan sɔrɔ an b'u bɛɛ lajɛlen fo